kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini de k'a lase aw ma o ye an ka baara ye Allah sɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw bolo radio bɛnkan lamɛnjɛkulu aw ni ɲankuma donbari waati ale labɛn bɛ fasirijɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba décembre kalo tile 19 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Diɲɛ tɔnba ka nɔbilakulu MINUSMA anw ka jamana kɔnɔna na yan ani Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme HCDH u ye bolonɔbila sɛbɛn dangenemaya kunungo u ka bɛnkan kɔnɔna na n'o bɛ adamadenya hakɛw ndaragili kofɔ anw ka jamana kɔrɔnyanfan fɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ so INRSP o tɔgɔ la a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila bidonya in na a bɛ baara dayɛlɛ kofɔ mun n'a bɛ ɲɔgɔn dan kofɔ kɛnɛya o siratigɛ fɛ n'u ko ma centre de santé propre faba ale kɔnɔ yan nɔ a ɲɔgɔn dan a labɛn bɛ direction régionale de la santé maaw fɛ bɛnkan sɔrɔbaliya o kɔfɛ sɔnladon jɛkulu syndicat éducation o tɔgɔ la minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ taratadonya tɛmɛlen lakɔlikaramɔgɔw u ye baara bila u y'o dabɔ a bɛ tile 3 ko fɔ donbari la kumaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan MINUSMA n'ale diɲɛ tɔnba ka bolofara ye an ka jamana kɔnɔ yan n'a nana basigi sabatili la an ka jamana kɔnɔna na ani Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme olu ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw makaranin kama diɲɛ tɔnba o fana ka yamaruya o kɔnɔna na HCDH u ye bolonɔbila sɛbɛn u y'o dangenemaya u ka bɛnkan o kɔnɔna na ale bɛ adamadenya hakɛw darakili a bɛ olu kofɔ minnu kɛra an ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu kɔnɔna na n'u k'a ma ko Kamaga ale bɛ Fema ye ale bɛ o commune kɔnɔ cercle de Djéné Mopti région a bɛ yen nɔ nin sariya sɔsɔ ninnu kɛra adamadenya hakɛw la juin kalo tile 23 24 a n'a 25 tɛmɛlen nin bolonɔbila in b'a jira k'a fɔ Mopti mara la adamadenya hakɛw k'olu darakila san 2018 o daminɛ waati o kosɔn sa MINUSMA ale ka ɲɛminɛ min bɛ anw fɛ yan Mohamed Saleh Anadif a ko jamana fangamarabaaw ma a ye wuli ka jɔ kɛ ni adamadenya hakɛ ninnu darakira cogo minnu na ɲɛ bɛ se ka dɔw la cogo min na ka jalaki k'a taga ɲɛsin jalaki tigilamaw ma an bɛ aw dɛmɛ o baara la yaasa o bɛ se ka ɲɛ aw bolo cogo min na waleya min n'a kɛra kumaga a kɛra sababu ye maa 24 n'olu ye filaw ye n'u sigiyɔrɔ bɛn bɛ kumaga ma olu kɔni olu fara a kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ marifatigiw fɛ dɔw ko donsow don o kɛra juin kalo tile 23 24 ani 25 wa maa minnu fara u bɛɛ fara ni marifakisɛ de ye maramafɛnw na mun bɛ kisɛ caman suuru ɲɔgɔn fɛ n'u ko ma ko arme automatique ani fɛn min ka dɔn ka fɔ donsow ka sɔgɔfaga marifaw a ko maa 21 olu su donna maa 3 olu kɔni taara yew ka turu n'olu ye olu yɔrɔ ma se ka dɔn gouvernement ale y'a ka ɲɛdama sɛbɛn ale y'o dangenemaya n'u ko ma ko observation novembre kalo tile 22 tɛmɛlen ɲɔgɔnnajɛrɛ so INRSP ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila bidonya in na a tun bɛ dɛmɛ sira taamali kofɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn dan ma n'u ko centre de santé propre n'o y'an ka kɛnɛyasow jɛyali faba kɔnɔ yan ni ɲɔgɔn dan in a bɛ ka labɛn direction régionale de la santé fɛ tɔrɔmɔɲɔbɔ o bɛ ka kɛ SSGI ani KJK ani USAID o fɛ wa ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in a bɛ ɲɛfɔli kofɔ u ye jateminɛ minnu kɛ a ɲɔgɔn dan in a lahalayaw la mun n'a a dabɔra CSCOM o 57 ni ɲɔgɔn cɛ faba kɔnɔ yan n'a tɔrɔmɔɲɔbɔ bɛ ka kɛ service de santé à grand impact SSJA ani KJK kɛnɛya jɛmunkan n'olu bɛ USAID o ka mara kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya u ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɛmaasow ni ɲɔgɔn cɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ni ɲɔgɔn dan in na fɛn min ye yɔrɔw bɛ se ka sanuya cogo min na kɛnɛyasow kɔnɔna na yaasa maaw ka kɛnɛya sɔrɔ damu o kɔnɔna na n daba mɛ ye protɛ ale ye coordinateur ye USAID o tɔgɔ la ale de ye nin kumakan in sɛbɛntiya.
bɛn sɔrɔbaliya sigiga kuma o siratigɛ fɛ sɔliladon jɛkulu sɛndikaw éducation o tɔgɔla minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ taratadonya tɛmɛlen lakɔlikaramɔgɔw u fununa u ye baarabila u ye o waleya u y'o dabɔ ko tile 3 baɲango a bɛ o kofɔ ɲini sira ye 10 baɲango ye sɔliladon jɛkulu maaw ko u ma nisɔndiya sɔrɔ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ taasira 3 de kan ministre min n'a ɲɛsin bɛ baarako ani foroba caman ani jamana forobacaw ni ɲɔgɔn cɛ lahalayaw syndicat de l'éducation signataire u ma bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o de kosɔn tile 3 baarabila u ye o waleya mun dabɔra bi duɲa in na foroba lakɔlisow olu bɛɛ lajɛlen datugura duguma kalansow camancɛ kalansow jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ɲiniyɔrɔ 10 baɲango o kɔnɔna na u ma wasa sɔrɔ dɔwɛrɛ la ni saba tɛ o saba ye k'a fɔ plan de carrière n'o ye n'i bɛ baara la fɔ i ka dɔn ka fɔ dɔɔni ka fara jɔyɔrɔ kan o lahalayaw processus de régularisation administrative et financière n'o ye maa minnu n'olu bɛ bɔ ENSOF kɔnɔ olu ka i ka dɔn ka fɔ sɛbɛnw dameruli ani o tɔrɔmɔɲɔnkow ɲɛnabɔli sabanan o ye enseignants fɛn min i ka dɔn ka fɔ maa minnu bɛ yen ni u k'olu ma ko corps des enseignants du personnel non enseignant ko k'olu ka lahalayaw ko k'o fɛnɛ chiffrer bɛnkan ma sɔrɔ ni saba kɔnɔna na fila bɛ yen u ɲɔgɔn faamu yɛrɛ ma sɔrɔ o la cogoya si la wa fɛn b'i ka dɔn ka fɔ tomiyɔrɔ 5 bɛ yen ɲɔgɔn sɔsɔ yera olu la kosɛbɛ kosɛbɛ o kosɔn sa u ko n'u ma wasa sɔrɔ nin baarabila in u n'a to sen na tile 3 baɲango a bɛ o kofɔ a dabɔra bi duɲa in na. maa 45 baɲango olu de bɔnɛna u nin na a kɛra balawu senfɛ a bɛɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ siya balawu a bɛ o kofɔ karidonya tɛmɛlen a kɛra république démocratique du congo o worodugu ɲanfan fɛ kɛra sababu ye maa caman ye u sigiyɔrɔw bila ka taa jamana wɛrɛ la ka taa u yɛrɛ kalifa ye nin kunnafoni ninnu bɔra fangamarabaaw fɛ kunungo république démocratique du congo o kɔnɔna na maa salen o ye 45 ye maa joginnen u bɛ taa fɔ maa 60 baɲango la Cameroun ani Banque mondiale diɲɛ wagandeba u ye bolonɔbila kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen a bɛ taasira 2 kofɔ bɛnkan na mun bɛ tɔrɔmɔɲɔbɔ kofɔ tɔrɔmɔɲɔbɔ min t'i jɔ dolari wari o miliyɔn 84 baɲango la yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye Niger jamanadenw ye ani Centrafrique jamanadenw n'olu bɛ yɛrɛ ɲini na n'u y'u ka jamana bila ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛ la dɛmɛ bɛ se ka taga ɲɛsin olu ma cogo min na Banque mondiale ale ye nin kunnafoni in danginamaya kunungo nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele kale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net Maraka fama ka kunnafoni jatara wa ka laselibaw a n'a ka kunnafoni tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ko k'an bɛn sini kunnafoni wɛrɛ olu kɛnɛ kan ni Alahu subahana wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.